Biye sibiri marsikalo klimuga ani fila samba filani mugan duru foli bi aw ye faw sigoro la haka wagati cogoya kama amunu me kan lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ayo bisimila nga dɔgɔkun furancɛ kunnafoni ho kɔnɔ. Kunnafoni dabela kunungo marsikalo klimuga ani kele kita region gouverneur ale senaboli ke kata ka militaire mi mega joni wakati na nga jamana konna la kata o sancho koni laje bara koni be boloda mi yere konna kita marabolo konna la kasagani aga senaboli aya jase mina ka foko bara koni kemeke besarala bi konoto annani walma bi konoto ani duru o koni kera la ka ban waya ka fo bara koni mi ka akechugo nyuma ola. Akera alamsado marsikalo klimuga samba filani mugan duru anga jamana faba commune durna o tribunali o konnala femye imam mamudiko ale ka cede mo konoto ulu koni u yere so femye commune 5 tribunali critique la mawere o koni nyakoro kirimi kunte do were kasangani imam mamudiko ga nalimi ku fora kasangani février kalo klinta ani nani temeni mi yere la aka jakulu mawi ayira ka foku wuli kata akoni kumbe mi kera sababu yetike koni kerula ka ubla ko banani ni nyon chalala kasanganu ka avocat ni uyu wala fasa baka ka nyefole tribunal konna la ay ayira ka foko ale ka client kon ma bashima ke kadaka ko u koni lettre blagata ba mako gouverneur konna la ka ayira ka foko be fekata u ka nyama ba kumbe aéroport ola ko mi yer la gouverneur yera kon ma interdiction fo unyana wa ama fu nyana ku mangatani akeli jabi maji uma mi yer la ulu ya bisigiya ka foko be seka u ka boli kon ke ko bashiti ala tuba mina u boli kon ke uyu yera soro ko banani yonche ma kono to nunu konna ayira la ka fo ma duruba la munu yera koni tunte femi boli yere labe okumu konna la femi curiosité ni am se ka fuma la kalta yende ulu yere koni blakata kene ulu konika mina ulu minela ka farama nani to o konika nga femi tribunal koni kiri koni repousser ka bla le 24 mars nata ula. Anga jamana de munu sigiro bereno Mauritanie jamana ma ni wakati labanna akuma ko ni chara kosobe ngame wakati me ko sizabina fo ako ko ni ka gelen kosobe kasanga ni kunungu yere marsikalo klimugo ani kele malia munu sigiro no Mauritanie uboraka jakuro ken geni o video ko chari bollo siraw safla la mina ube ka gira ka fo ko kon be de kun chama kon na la wele da kam ga ke alibi ufe kata anga jamana nyama yoro ka siga fe soro ko gele yaina. Ayesi kunafunio konna la kunungo juma marsikalo klimuga ani kele Niger jamana o konna la ma marfatigi do we bingani wole ta kanyashi misiri do kon matuma mina o koni tu meseli yere ola bingani wole mikara sababu ye kama binani ani nani ka olu bone unina o mabina nani konna yira la ka fo civil la ka chama koni tu me ala mogotan sabah olu koni jogina mi yere la mogo nani bala munu nga jukini yere koni o sebe koro jugu yara kasangani la kana tigila ma ka wuli ka jo we ayira ka fo bna fere bera jira lenke ka sega tege koni ke ni makufolo na ala ka nege bambagato la munu jokina ka nogoya ke uyi sekuni donko bina ko ka kunungo juma marsikalo klimuga ani kile anga jamana sekuni donko tigila mako bami bini abe foma ko la diva de wasulu omu sangare aleka fans club ko di suntige baro ko ni labe ina fo wi diga ke la dala to ko mina sangosa suntige mi labe ni okumu ko na lawtrani dugunu ko ni omu sangare ka misiri la mi fleni musabuku ko ulufino kasega ta selame ko ni suntige kene ka anye jamunu soro anga je ko lulaje auzu billahi minash shaitani rajim ambala fo ka barkada ka walima don ni kene salma ban ambala funna ni tege dumbe ni tege wati be ama ambala msofu no ne rekromse mu sangari akan nganya nyumana me ka misri jo islamo kana sila kono ka alabato ka kono we fembadi sungalo fanan fe kana ni fenye wala sa misri mogo o ka se ka ubula bulo koro ka se ka suntige nay we bilibadi don ne ka fulu be bela jeli alsa ambalamso alaka me bambila alaka menna saon sandran kira sonoma aman sugu dina mena ambe kan ke nyongo fe amba wore fu alsa nga fulu be bela jeli yakatobe na sallama mo e o lase umu karamba o bela jeli ma musabu uladaina aketoba ka sallallahu rasul d'accord député bien wasolo député bien Mohamed Sako ma songa ay représenter ale de umu sangare ka fans club président folo de umu ye donglida damne o ko fe an fana wulale ko afoko ko am ko la ko abanko ko lan ya do wala na bora kala makabi keleke donc vraiment mo ni ma fami di kan bo ba inata di buruja bagama bon wasolonga den fana bien Oumar Tougre bien député bien be u seko ke
donc Sako ye suntigɛ Sako yɛrɛ de suntigɛ in organisé bon an bɛ jɛ ka sukaro min di san o san o sukaro de filɛ nin ye an bɛ bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen na Siriki den ani Salimu den ani Tɛnɛ Sitan den ni Tɛnɛ Korotumu den a ye taa fɔ mɔɔw ye ko ne bɛ Ala fɛ n bɛ Ala kira fɛ a tɛ fɔli bɔ wari min donna misiri in na a bɛ miliyari bɔ a wari a tun bɛ se k'a ta k'a don diɲɛ ko wɛrɛ la nka ko ale b'a di Ala ma a b'a di Ala kira ma ale b'a di a bɔkolo ma Alibaru den ani Alibaru mɔden n'a ye nin baara ɲuman in kɛ balimaw kana sinjiw kana hali ni Umu Sangare bɛ voyage la nin ye san o san ye ko bɛɛ lajɛlen kana an ka jɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ an ka dugawu kɛ taabaw ye an ka tila ka dugawu kɛ an ka jamanaba in ye ba Mali Ala ka jamanadenw bɛɛ kelen ma ka jamana kolo suma laɲini min b'ale Umu Sangare la laɲini fila tɛ Ala ka Mali bɛn Ala ka Mali bɛn Ala ka Mali bɔsi Ala ka Mali faamaw bɛɛ Ala k'u bɔsi o y'ale ka laɲini ye a fɔ ma ko silamɛya kɛnɛ ani suntigɛ kɛnɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛnɛ ani ɲɔgɔn dɔn ka ɲɔgɔn bonya ka baraji ɲini ka hakili to Ala la ka hakili to an yɛrɛ dama la ne Yamuru ka yana sɔrɔ a bɔra jɔn na o ye fans club Tani Umu Sangare n'a président tɔgɔ Siyan ale de wele bila ne ma ko n ka jija an kana ni ma fili nin tɛ an nako fɔlɔ ye nin y'an nako fila ye nka n y'a ɲini Ala fɛ ka nin kɛ an nako fɔlɔ ye ka nin k'a daminɛ Tani Umu Sangare a ka fans club n'u ye dɛmɛ kɛ san o san u bɛ ne wele ka na a b'a yira ko Tani Umu ye mɔgɔ min ye ko a bɛ denmisɛnw fɛ a bɛ maakɔrɔw fɛ sijɛ fara sifin kan a bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ wa ale yɛrɛ fana Ala ko de fana ka di a ye bɛɛ kanu ka baara n'i ye mɔgɔ kanu dan tɛ kanu na quoi bon an ye Umu kanu in tɛ bila ko ye an yɛrɛ b'a fɔ k'an ye ko dɔ k'an to kanu in kɔnɔ an kɔrɔbayara n'a ye an ye baara k'a kɔnɔ Ala y'an garisɛgɛ ka gɛrɛ an ka dibaba la a kɔnɔ fo ka kɛ an ye balima ye vraiment kanuya de don kanuya kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ bon ne yɛrɛ b'a fɔ ɲinanta yɛrɛ jara depuis n'a daminɛna ye depuis a daminɛna san dɔw kɛra ɲɛna san dɔw ma k'a ɲɛna bari sabula par exemple hali salon kɛra Umu ɲɛna yan nɔ mais a jara salon mais ne yɛrɛ ye fɛngɛ mun sɔrɔ ɲina ne m'a sɔrɔ salon parce que alhamdulillah n yɛrɛ hakili taara mɔgɔ la ko n ye wele las'o ma mɔgɔbaya t'a la mɔgɔniya t'a la a bɛɛ n ka wele jaabi o de diyara n ye kosɛbɛ ne bɛ n ka dibaba fo Umu Sangare Fansu ka tila k'a fɔ bɛɛ lajɛlen o mu kanubaga bɛ fan o fan a ye ne tɛ a ɲini a ka na a ka fara an ka fans club in kɔnɔ an ka fans club in labaara mɔgɔ kelen tɛ se porte dayɛlɛlen don diɲɛ bɛɛ ye n bɛ bɛɛ ka bila la ni mɔgɔ sera ma a bɛ fara an kan an bɛ club in labaara Umu tɔgɔ la voilà donc ne nisɔndiyalen don fo k'a dama tɛmɛ wallahi hali k'a dan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ nafolo sɔrɔ i b'a sɔrɔ u bɛ ko wɛrɛw kɛ mun tɛ Ala ko ye mun tɛ mɔgɔ dɛmɛ bon mɔgɔ minnu sera ka nafolo sɔrɔ k'a kɔfilɛ somɔgɔw la ka kɔfilɛ denmisɛnninw la k'a kɔfilɛ fantanw na k'a kɔfilɛ silamɛw na donc an b'a fɔ an b'o tigilamɔgɔw fo de k'a barikada hali bi ka dugawu kɛ a fanga ma se ka minnu kɛ a hakili ma minnu ye hali bi Ala ka olu fanga di a ma hali bi ka si ni kɛnɛya di ale ni an bɛɛ lajɛlen ma. an bɛ taa kɔkan kibaru la k'an ka kunnafoniyaw datugu yen nɔ an bɛ taa Namibikaw fɛ ni y'a siɲɛ fɔlɔ a ka kɛ Namibi jamana kɔnɔna la musolaka o ka kɛ Namibi jamana o présidente de la république o ye ka sanga ni kunungo juma ye mars kalo tile 21 Namibi jamana présidente kura ni o ye son excellence Netumbo Nandi Ndaitwah ale kɔni ye kalikanw ta ni o ye ka serment kɔni prêter kunungo mars kalo tile 21 san 2025 alibi an bɛ to kɔkan kibaru kɔnɔna la Sudan jamana ɲɛmaa ni o ye général Abdel Fattah al-Burhan ale kɔni kɛlen kɔfɛ ka senaboli kɛ an ka jamana ɲɛmaa ni o ye AES ni o ye confédération des états du Sahel président général d'armée Assimi Goïta ale kɔni kɛrɛfɛ min na ani o kɔni masala caman kɔni kɛ a sigilen kɔfɛ ka taa a ka jamana kɔnɔna la a kɔni sera ka fɛn min ka dɔ k'a fɔ a ka palais présidentiel ni o bɛ Khartoum o kɔni sebagaya minɛ tuguni ka bɔ banbagaciwale tigilamaw bolo ni o ye rebelle DFSR yɛrɛ o kɔni ni kɛra victoire stratégique ba yɛrɛ kɔni min fura kosɛbɛ. Ayiwa ɲini bɛ dasigi kɛ bi dɔgɔkun furacɛya kunnafoniyaw la aw fulen don aw ka lamɛnliko ɲuman na an b'a fɔ aw kan bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ k'an si jɔ ko ma kɔnɔ ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman di an ma.